ambe fuli kerengeni ke kanuba sanga mali mina mali amun beto wala sheri fla jabran soka ka wajam ka mandela je ni ça s'exprime ya fo ka kuma di aw mo ako hakil na taw fo gelami be aw ka kerengeni ala na me dafum ta ka ne juru sra la bla wile luke ka hakil na taw di o ka anga bi jam ka da kuma tani ke min ka odi ami wakati ne ko sisa ako warale no ko sebe ni uyi furu ko musaka chayali andi laga kuma kerengeni ne ala furu minasiri minaw minasiri ka ke den ko minasiri minaw ka cha kuma no ka ngania ye minasiri ko kuma be fo furu ko kuma ri be ke folo minasiri be soro ka ke ma chama ya la nyini an fe an ka andase o dakuma ore la anya la nyini bi ko dakumta ni o be talike konyo mana dogoda fu ka ta se e konyo kunchali ma musaka be bo to ko na musaka be boti a musaka ka cha ka be ke sababu ye yere ma chama be no furu ko ami furu ko bu kono me nu miri musaka ko numa abisaka ke sababu abu décourager furuko la o kele sababu ka furuko doya ami wati ne gobi ore la anya la nyini ka dakunta ka amina kuma ka soni amene ga juru sira la be wile luka ba hakil na tawdi jam kanda kunka ma fa na bambole ana le bina je ka masala nyo fe jam kanda kunka ni ale di dugutiki kamara e krengere ne ala e funedo abe recruit tradi fana konnana ambe ful krengere ni kai ini na to ma ni fa mani na kuma ambifo adiyaranye si ani wile bina kuma amina je ka kuma da kuma kambi wala sa kan mo ko be ka family soro fe be se ka soro a wali ala to mina odi anga la nyini re fambe ambifo la ko sebe tabarakallah foli ogum konna na mi afa mame kamera amba fo nyorena asu se ama abe ajili rofi ko sebe anga jem ka hukum konna ibe se ka fo kan mo ni fleli ba ko yi dugutigi re joni yana mi do kuma kono tabarakallah إنك مدامنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم أجرا هيرا لا لك عند لهيرا لا آمين يا ربي لك تليرا لك عنويا لك سبب ماك آمين يا ربي لك جمانا سما آمين أمي هميمنا أمي جرمنا لك بلج لي نويا آمين يا ربي no temena me barka da ala ni kira ka barka da vana mbawi ka barka da horoni moyi ka rufu ka sababu nyuma fo munye ni ntile suba indele ko mo ko bonyene fina ko sebe no Usman Sherifu Madani Haidara afule no la anya joro ko sebe ni filile du ni yalla me ibitli eche kafu kanyama kala bele jile fu mali ko on koroke tola no mambe kamarai ne dugutigi kamarai ka bo dugun ngoro ala ye an sigiyɔrɔ bɛɛ Bamakɔ ma an bɛ jatugu nɔfɛ dilali bolo ma o y'a zeya nɔ an faw y'an bila sira ni mun ye o don ala sago i sago sago t'i yɛrɛ an b'i yɛrɛ fo o diyara n ye a bɛ bato an bɛ don kumaw kɔnɔna na yanni walawalali yɛrɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ala an b'a mɛn k'a fɔ furu nafolo i bɛ se ka walawalali jumɛn kɛ an ye an bɛ se k'o faamu cogo min yanni an bɛ don kɔɲɔ yɛrɛ musaka hokumu kɔnɔna na. ayiwa tubaarikala a bɛ bato a diyara n ye ni bi furu nafolo ko a taara ka mɔɔw bolo da kosɛbɛ ɲɔnɛ fɔlɔ i kun tɛ jɔ furuko yɛrɛ la musaka kun man ca furu nafolo kun man ca tɛ tɛmɛ 15,000 10,000 mɛ bi a nana kɛ 60,000 100,000 miliyɔn ye anw yɛrɛ minnu ye furu taamanaw ye anw yɛrɛ kɔnɔ gannen don parce que e ye ciden de ye kosɛbɛ mɔgɔ de b'e ci a dar'i la danaya kɔnɔ a b'e ci de k'u ye muso ye u bɛ fɛ k'a ɲini k'a d'u den ma woro tan bɛ d'e ma e bɛ taa n'a ye e bɛ taa den ɲini u b'a f'e ma i ka taa i ka na e bɛ taa i bɛ na u bɛ sɔrɔ k'a f'u ye sira di ma n'u ye sira di ma i bɛ sɔrɔ ka woro 3 ye sa i bɛ taa n'a ye woro 3 taalen kɔ u bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ denbaw ɲininka ko n'u ye mun fɔ k'u b'o fɔ an ɲɛna o de ye ko in na kojuguba ye cogo di e de ye muso furu ka na n'a y'i ka so a ye den sɔrɔ k'a di e ma muso man ka furu nafolo dafo nka
furuna fule ne hakilla o fana bi na jate na fa minangulu songo di den fati muso deme o law mina siri okum kono walma deva te muso deme o la mais deva o debi usigi ka fo on ga kabila furuna fulo daini olu debi be o ka mais olu de ba fo ikata ko ni demba o be na fe mu ga ku bo fi o manga kew deva o debi sigi ka fo ni on ga kabila on ga furuna fulo adaini atite meninga mais na fo ko to muso madu iba soro furuna fulo do la o ba fo ko wa binani duru be wa bi oro ani wa duru do bina deli ke wa binani ani wa duru bo mine do bina wa bi so bale duru bo mine o manga kew fo de ka je ka be kilinga abi batu o di kai mais o de bi ni ka dogo ya kula o di on yoru mun be furu sira ta ma o de bi ka on gono gwa et puis ana fu woru ka cha kojugu ambe kumanga kamo fe dineti bu fe abi batu ka fere ko yoro ina o ka fara nywanga yana furu yere la mo kono gwa akadi chewe ka muso furu akadi muso yo ka do furu la no mo sira ne do a chayara fuka fu a chayara mba kono mbado odo ala so dikela ibe se ka fanya na mariage labɛn hukum kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko bi mun de kɛlen don ka a musakaw yɛrɛ caya ni ko k'i bɛ mariage kɛ bi i bɛ taa i sigi ni miliyɔn de k'u fara ɲɔgɔn kan hali miliyɔn kelen a kun ka dɔgɔ an bɛ don min na i ko bi mariage musakaw la e yɛrɛ hakili la mun de nana n'o ye bon o diyara n ye mun nana n'o ye ɲɔgɔn filɛ de nana n'o ye fo de ka ba ko la mɔgɔw ka se yɔrɔ tɛ kelen ye ala ye dɔ da k'o kɛ setigi ye ala ye dɔ da se t'a ye o fɔ a ka ko de jate minnu na ani an bɛ waati mun na n'a fɔra sa mariage kelen na dɔw bɛ se ka misi 5 fa dɔw bɛ se ka misi 3 fa misi kelen se tɛ maa mun ye dun kuma ka ca a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ dɛ fo yɔrɔ fana de ka jate minɛ jamana kɔnɔ an'an bɛ waati mun na f'olu fana ka jate minɛ n'a fɔra ko e ye mariage dɔgɔda dɔw ka mariage yɛrɛ kɛlen kɔfɛ u tilalen kɔ mariage bannen furusiri bannen pewu ka kɔɲɔ kɛ k'a ban pewu n ye dali ala la a tɛmɛnen kɔ u bɛ tila ka jɔrɔ de u bɛ na dumuni mun kɛ tellement que musaka fanga bɛ bonya kojugu se tɛ minnu ye kosɛbɛ mais est-ce que o wajibalen don i k'o imposer i yɛrɛ kan bon n'i ye mɔgɔw lajɛ i b'a fɔ maa wolo ma se yɔrɔ min i b'a sama ka se n'a ma fara a ma n'olu dɛ kosɛbɛ bon i man ka mɔgɔ de lajɛ o la i bɛ ko de kɛ ka dan i yɛrɛ fanga na bon o yɔrɔ la hali ni ko k'i tɛ mɔgɔ lajɛ an bɛ société min na i ko sisan e kelen tɛ ka fɛn kɛ surtout Mali yɛrɛ kɔnɔna na ni ko wulila e yɛrɛ min ye kotigi ye yɛrɛ e yɛrɛ da tɛ don a la mais n'a waribukuma kɔni sera i bɛ wari bɔ mais décision ni fɛn ninnu e da tɛ don a si la ni a fɔra ko e k'a bɛrɛ bɛn i yɛrɛ ma mais e tɛ tɔw lamɛn i ka ko hukumu kɔnɔna na mais yalima o tɛ kɛ gɛlɛya ye an bɛ wagati min na sigida la bon ne yɛrɛ kɔni bɛ o tɛ gɛlɛya parce que e de ye waribɔla ye amma ma bɛɛ ka min nana n'a ye e de bɛna wari bɔ e de b'a di bon i yɛrɛ bɛ a lajɛ de i n'u bɛɛ bi kuma a kan ka ɲɛ cogo min na nɔgɔman kunda a b'o de daba tigɛ mais ne yɛrɛ t'u bolo n'u y'a sama ka taa e yɛrɛ fana y'o de ɲini dɛ caman fana bɛ se u bɛ n'a fɔ ta u bɛ n'a fɔ ta a bɛɛ fana tɛ tiɲɛ ye o de bɛ mɔgɔ caman siran ka don a da fɛ voilà a bɛɛ fana tɛ tiɲɛ ye caman bɔra bɛna k'a fɔ ko musaka in bɛ taa nin kan ka bɔ yan nin kan ka bɔ yan nin kan ka bɔ yan nɔ e b'u ye waribɔla ye normalement ni kɔɲɔ yɛrɛ bɛ kɛ a bɛ maa kelen de ɲini k'a bila a ko kama ni bi tɛ fɔlɔ kabila la maa kelen de bɛ bila nin bɛɛ ɲɛma i y'a faamu fɛn fɛn kan ka décider i n'a fɔ ko maloko ni nasɔngɔbɔ ni baganko ni fɛnw musaka ninnu kan ka taa cogo o bɛɛ bɛ to mɔgɔ kelen de bolo o b'o de labɛn bon n'a fɔra ko
nin bɛ dumuni ko ɲɛnabɔ nin bɛ nasɔngɔ ko ɲɛnabɔ u bɛɛ ka to maa kelen ma mais wari bɔ b'a ye maa kelen ye bon dɔ bɛ se ka na fɛn dɔ f'e ɲɛna k'a fɔ k'o tɛ yen o ka sɔrɔ o dun bɛ yen bon e b'a bɔ e b'a di i y'a faamu bon fo nin bɛɛ de y'i ka jate minɛ ko de kɔnɔ hadamaden yɛrɛ de an ye ko yɛrɛ de fanga bonya an yɛrɛ ma fo an t'a dɔn an b'a kunbɛ cogo min an b'o de waati la bon fo nin b'i ka jate minɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ e bolo se ka jate minɛ cogo di a bɛ jate minɛ mun na ko bɛɛ sigi ka kuma de hali ni se b'i ye ka se kɔrɔmaso na banabakaw ka kɔɲɔ la kɛ ni banabakaw ka kɔɲɔ bɛ kɛ se bɛ nin ye se tɛ nin ye o t'a la o a bɛɛ uniforme ye kelen ye minsi kelen de bɛ tigɛ ka don a bɛɛ kan na cɛ ni muso bɛɛ b'o de don mais mɔgɔ bɛ miliyari min fɛ a miliyari tigi bi a ka ca mais bɛɛ bɛ minsi kelen de tigɛ k'a don i tɛ fantan don a la i tɛ faama don a la bon i ye ko ye wa bon ko de ye nin ye ko mana na cogo o cogo hali ni se b'i ye a da hakɛ la se maa kɛ ye cogo min na i b'a sɔrɔ a tɛ dɔ ye donc minnu bɛna ye fana ka fɛn la n'olu y'a ye k'a fɔ k'e y'a kɛ k'a dan dɛmɛ bon mɔgɔw ka hakililaw tɛ kelen ye n'o taara ko a bɛ taa diyagoya a fɛ mɔgɔ kan k'a fɔ ko fo a ta ka kɛ nin o se t'o dun a bɛ kɛ problème ye dɛ a bɛ bila kɛbalikɛ la dɛ o de man ɲi i y'a ye. an bɛ waati min na i ko sisan fɛnɛ e yɛrɛ hakili la dépense fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn ye dépense ɲɛnama ye ni o de kan ka kɛ furu yɛrɛ labɛn hukumu kɔnɔna na ni a tɔw yɛrɛ bɛɛ ye ko wɛrɛ min yɛrɛ nafa ka bon kosɛbɛ e hakili la o bɛ se ka kɛ jumɛn ye. tabarikala ne yɛrɛ fɛ min ye furu yɛrɛ dépense kɔɲɔko la a bɛ bɔ tun mɔgɔw si yɔrɔ ani dumuni kɔɲɔko la dumuni ani dunan minnu bɛna o si yɔrɔ. mais jagoya de dunanw ka na ka a kɛ damatɛmɛ fo ka taa se dumuni ko parce que an bɛ jɔ dumuni min yɔrɔ fana la kɔɲɔko la o yɛrɛ dépense musakaba de o ye jagoya de ya. oui bon ni ye kabilabatigi ye ni ala ye sigiyɔrɔ bɛɛ yɔrɔ ma min ye duguba ye bon e dun bɔra burusi de kɔnɔ e nana duguba kɔnɔ e balimaw de bɛ a ka ca yanni ka na e y'olu ta kɛ ou bien ale bɛ bamakɔ yan i bɛ t'olu ta kɛ balimaya la i bɛ taa sara wajibi dɔ bɛ na i kana juru don dɔ i na juru sara dɔn wajibi dɔ olu bɛ na bon n'olu nana wajibi ye i na siyɔrɔ ɲini k'a d'olu ma i b'o ɲini bon n'u nana ni siyɔrɔ d'olu ma wajibi de ye dumuni ko na ɲɛnabɔ ko y'o de kɔɲɔko kɔni na dumuni ko ani siyɔrɔ ko dunan minnu bɛ na a n'a ji ani mɔgɔw bisimila cogo kɔɲɔko yɛrɛ ye nin de ye kɔɲɔko yɛrɛ tɛ dɔrɔn ni dumuni ko tɛ kɔɲɔko dumuni ko de ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye a tɔ ye bɛɛ ye saraka ye dumuni ko in bɛ ka gɛlɛn kɔɲɔko la fɛn bɛɛ ye parce que ni mɔgɔw nana sisan k'u nana hali an ka kɛ dugu kɔnɔ yan i teri ni balimaw ni fɛn minnu bɛ na n'u bɛ na n'u ma dumuni sɔrɔ ka don dɔw b'a fɔ mara ala ma dumuni sɔrɔ ka don a ka kɔɲɔyɔrɔ la i ye kɔɲɔ ye wa mais wajibi de ni mɔgɔw nana u b'u ka dumuni de to u bɛ na tile e fɛ yen n'u nana tile ka kɔɲɔ wajibi de na dumuni kɛ dumuni de fana bɛ kɛ n'u ye dumuni kɛ n'u tile a bɛɛ ye saraka bɔ de nin bɛɛ ye kɔɲɔ saraka bɔ de dumuni min bɛ kɛ o i balima minnu bɛ na o n'u bɛ siyɔrɔ ni fɛn fɛn o nin fɛn fɛn filɛ nin ye a bɛɛ ye sarakati bɔ de kɔɲɔko la mais a dantɛmɛ de man ɲi. an tɛ nin kɛlen don dantɛmɛ. o de man ɲi. surtout an ka kɔɲɔ kɛlen don ka ɲɛda kura min ta sisan décoration ko dɛ kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ changement ko caman caman ani fana ko caman bɛ a kɔnɔna na kɔɲɔmuso n'a a jɛɲɔgɔnw u bɛ jɛ ka fɛn caman kɛ enterrement ninnu ni fɛn caman b'o la dumuni ko ninnu ni fɛn ninnu e yɛrɛ hakili la yalima kɔɲɔko sera o bɛɛ lajɛlen ma bari an bɛ ka taa mɔgɔ minnu ka fɛnw ta an bɛ ka ɲinɛ an yɛrɛ taabolo kɔ fo o bɛɛ de bɛ ka kɛ degun ye an ma sisan wa fɛnɛ an bɛɛ bɛ fɛ k'a dabila mais mɔgɔ si tɛ fɛ a ka daminɛ ni fɔlɔ la ne de ka k'a dabila sababu ye a bɛ se ka dabila cogo dɔ la. Abibatu nin bɛɛ bɛ furuko yɛrɛ barika ban nin bɛɛ bɛ furu yɛrɛ barika ban nin yɛrɛ man ka kɛ furu yɛrɛ la
n'a fɔra n yɛrɛ y'a ye dɔw ka kɔɲɔ yɛrɛ la a décoration f'u bɛ taa yɔrɔ labɛn k'a fɛ a dɔw bɛ taa miliyɔn de la bon nin man ka kɛ fiyewu i ɲɛ b'a fɛnmisɛnnin fɛn fɛn na an ka taa photo ta yɔrɔ la dɛ an k'a kɛ tan dɛ diinɛ dɛ an k'a kɛ tan dɛ ka taa miliyɔn ni fɛnw bɔ a la k'a kɛ tan ka dumuniba dilan k'a kɛ nin si ma ɲi furuko la nin bɛɛ bɛ furu barika ban mais an t'a dɔn de anw bɛnbaw de bɛ ka tulo kɛ furu la o furu tɛ tulo fɛ dɛ mais an mago t'a la tun combien duuru tigɛ dɛ combien saba tigɛ dɛ heure kelen minti kelen a bɛ taa don a bɛ dɔ bɔ a bɛ dɔ don o fini kelen kelen 15,000 20,000 30,000 o tɛ hɛrɛ ye o dan tɛmɛna kojugu an bɛ kuma fɔ ka dɔ bɔ a la waati n'a cogo kosɔn parce que e bɛ k'a kɛ maa wɛrɛ ɲɛ bɛ e la n'a se t'o ye dun a bɛ taa kɛbali kɛ k'a kɛ a tɛna kɛbali kɛ bon i b'o kɛbali kɛ ko ne maa tɛmɛ i b'a kɛ dɔw b'u ka du bila a degun bɛ na degun fana bɛ bonya dɔw bɛ taa juru ta walahi ka kɔɲɔ kɛ kɔɲɔ tɛmɛnen kɔ kalo kelen kalo fila u b'u boli ka dugu daminɛ a ma s'o ma i ma kɔɲɔ ban ka ban nafa b'o la wa bon ala fana yɛrɛ bɛ muso don ka t'i ka so a ti tɛmɛ kalo 3 kalo 4 kalo 5 a bɛ ɲɔgɔn bila e de ye miliyɔn di pasa la a ma nɔgɔ a b'a to fo ko ninnu ka ɲɛɲini an bɛ segin a kɔfɛ dɔɔni ka kumaw la i ka mana furunafolo ko yɛrɛ kan i ko ko furunafolo dɔw bɛ t'u jɔ fo miliyɔn na mais yalima négociation kɛcogo t'o la ou bien ni o ye o mɔgɔ nasugu ka laada yɛrɛ dɛ i bɛ se ka walawalali jumɛn k'an ye an bɛ se k'o faamu cogo di o mɔgɔw de b'u dama ou bien o muso modèle de b'u dama watu o muso modèle kɔni b'u dama muso bɛɛ ye kelen ye ala bolo ko gɛlɛya yɛrɛ de ka di adamaden dɔw ye dɔw tɛ nɔgɔya fɛ surtout furuko yɛrɛ la furuko man ka gɛlɛya furu nafolo man ka gɛlɛya n ye ngali ala la den bɔra la dɔ la kɔsa in na ne yɛrɛ dɛ muso furula ka tɛmɛ n taara ni woro ye a ko n ka segin n seginna ka na ko k'olu ka furu nafolo ye 1,000,000 ani 10,000 ani sagajigi ne ko wallahi ala 1,000,000 ani 10,000 ani sagajigi n'u ma ɲa mɛn tɛrɛmɛli t'a la tɛrɛmɛli b'a la mais tɛrɛmɛli kunnafolo de tigɛ mais finalement cɛ fari fara a ko dabilala o a ko tiɲɛ na o t'ale bolo ale kɔnɔ furu de don bon ale bɛna muso furu a bɛna don so kɔnɔ a bɛna balo di a bɛna jɔ n'a ye de mais ale bɛ taa 1,000,000 bɔ min ko a bɛ t'o don furu nafolo la 1,000,000 ani 10,000 ani sagajigi da tɛ don kɔɲɔko kumaw yɛrɛ ni kɔɲɔko t'o la fiyewu o y'olu ka furu nafolo de ye i y'a mɛn i bɛ taa k'a fɔ ko i bɛ taa k'u ka dɔ bɔ a la cɛ ko an k'a ko jɔ fɔlɔ n'o ye ciden ne fana ko problème t'a la a ju don wallahi bɛɛ b'a dɔw kɛ yan nɔ an b'a dɔw kɛ yan nɔ 100,000 mais ne kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn an ka denmisɛnninya hakili kɔnɔ an b'a fɔ an ka karamɔgɔw de an ka diinɛtigiw u ka wuli k'u jɔ nin ko in na u ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɔ t'u ka furu nafolo u ka dan sigi a la yɛrɛ cɛw siranna muso furu ɲɛ dɛ wallahi cɛw siranna muso furu ɲɛ dɛ furu nafolo cayara bon cɛ min fana ye dutigi min jɔlen don bi a man ca ka jɔ a ka dutigiya kɔrɔ k'a fɔ ne yɛrɛ ye n ka dutigi a man ca ko bɛ taa an b'a ye o cogo di ni ne taara sa ni dutigi ko a bɛ kuma a dɔw yɛrɛ bɛ muso de wele ka n'a sigi o man ka kɛ muso man ka sigi o la furuko kuma na o bon kuma de bɛ falen ni dutigi ni muso cɛ o man ka kɛ o an bɛ plateau de kan a man ka kɛ o e de ta y'i den ye balimaw b'e la kɔrɔw b'e la dɔgɔninw b'e la hali ni denkɛ fɔlɔ bɛ yen ni balima foyi t'i kɔrɔ ni denkɛ fɔlɔ bɛ yen nɔ i b'a wele ka na a da bɛ don a dɔgɔmuso ka furuko la o ka fisa i ka i muso wele ka n'o sigi
ino ka kuma falbale o dun ko so mu ce chaman jole te muso ma ga da di muso ga fuku kuma na fa na do ru da kuma mi da yanda awo ado ba fi awa ni nda o de akono tige muso mais yalma o gele mi be no amese ka fo alisa ko akifuru hakilante chew kono oui mais chew bi sira ne didu chew sira ne didu parce que ali muso kade ka furu ni mira musakala abi wato ifar bi fa bon muso kade e ka furu ne bora no fe ni mana fe wa bi na ni tebele ni ya fa wa ke bedu to no nge ala bi ko am furu dike ha ala ko am furu ke ni fute futi furu de foro furu de bilaba parce que ni aye e bi de balay kaso ka babu na nyegene na ka balu ka do kalana akana se furu ni keto ko bu kaso koni ko katla kata duwere ko ne ba do ala ba fo da ka bu la da furu depuis le kan la do ka fo ko furu ketlu ga fe de ga de e ki de balay ikaso katla ko labo ko ke ni fe be ikaso aka kwalke ka fe be ikaso katla ko taka bo ikaso katla kata ko bita ma wore kaso etna do ala ma fe na ko bunya ka fubo donc depuis yelo do ga ka do kula kan wa dala bon ni e do ga dala bita de mu zoro ala ba barka do lula mais ko chaman bai maraji mase anga keta oh jeli so wani o to baje ne rabo hukumu mo da bekai ala haga dila abatmani ala de ce abekai ala haga dila ko bala me ka ko de fala bunya sa ima ado tere ne ko fa yengal ala la fudo ba guri wallahi do ba dugubla parce que ni ma da bidatu ne tare fi ne tara wa ke me bine fe dara sha ga fe yemi no fe dara yo wa fi no mo ka wa brani bo ibina bekke ka maraji de ke metne da wani ne ma de ne fi ka fa ba sara ka be ni mawu bo ni dara mi no ngele mi ne ge de wati do fa ka fa ba sara ka be mawu horon mi na idadi ni ya me ma bi idadu ya fa mu juruti do angana ka azama yemu vi dala de fi kamiro de la bo maraji temena ne kalo sabadi ema ka fo karsa mi ka war sara be ma kalo sabati temena fo ka se kalo nani na mawudu bendala ni kalo duru bi ma wata mana fo ka wara bina na mawudu rangala no ben na rajo ila a tebulu ha ita bole ke yana da kiyara sutura yi problem yi ko sebe mo fo mun de ka jate mine an ga tani ko yi doni udi kai abe furu barka abi shidi furu ma abato furu kan de furu mozo o nyo angabo parce que ne de warba de efe ebini die di chemu ma seti oye eyi take depasser bake boni di musu make ma hakili mai do na tara furu so na do ata chemuya o furu problem bi ati chemuya parce que ba fada baka sedi laje abi drama ma setui donc abina fa ko abi fieta bon furu so do musu bi ma da chedi ma fura chema fo ni chepma ni ife eta jati chebal mama na eta jati akoroma na eta jati tirma na eta jati era ta da fo ko ifula ku mun ga makara dugono finalement fruti mede amano cheni tigi fe ko sebe che ta ya bi a fruti me o fi kamiro dila o be na fana ani che do fana be no ubu musota ka do ka so muso de ko ba fu bu ka se gira mutula ni bebala fulu nyoro ni bedi ka jatemine bon ni muso fana bi munu ka munu fana be hakedila na munu ka se digini dola ka yi ko mini ka se ni ko da mado aba yere ni mais ni bedi ne sigi ka kuma dila ko sebe kabila kono boko no kabila kono na mo be sigi dia be kuma imaraji bina ke anga keta
anga keta anga na boni ngono ka keta udi kai na turati kabila kono ala mabege sitigi sebe ni na fo ko udi ka ko yana o ka jiya ko bege bani setani wedu ni tulu soro de madu ade ko boya ko lata boya joyere labina voilà donc faut ka jatemina de ke kabila kono ay to na me mara yuke anga dadi hagala anga keta no ko ni udi kai ala so ko oh famna min wal chama be ina ambe ne ga jusala la black kan mo lu fa ka wali lu ko ka hakil nanti ne ni ngal be munu fa na bulu ka ke na mi se ka ni jabi bashi pushiti ala ne ga jusala ni ba man kana bi ko ton saba bi ko ton kele bioron cheki bi ko ton fla anga jam kan da kuma tali ke min ka odi anya ka fo anga ni wakati nununa furu ko amusa kaukacha ka dam ne furu na fulo kana konyo ula fukata si konyo koma a depansi ka bo amusa kacha fo chew yere be ka sira furunye afene hakille jume la dilkan jume be obulu ka di wala sa ame wakati ne ko sisa kerengara ni ana ni wakati gele ya nununa akubi se ka no ya to komina bela jelema akake lafia konnana ori anga bijem kanda kuye ame hakato ni minga kan bawo fene wili like abto ko mo batelu la walma kufa wala sa ame akuma kaw mekanye minu fana be nu be to ka wele nu tan soro akona décourager aw timna ja wele la allo hakato ki ma batelu la itara ni jam ka wele ka boni ambi fo iyatilla jume jam kanta kunka wala de ko de ko rama la mo aha wala de to ko ka no ko tramo ni ga kuma aha tramo ga kuma tudru aha ni de ko la tudru ni aha wala de kuma tudru la ngwa ni min bolera aha ni la ga na ko ta de ta de ra mo ko ni ti ra de ta de ra mo ko ta de ko sele wala de ko tramo ga kuma ta ni ta ti dira ka ti de ni aha pero mo ko ta ni ga ti de aha ni ga mi ko mo ko an ga de de ti na ta gila ni de na ga de de ti ni na pa ti fa ga na ni ni mo an ta de gila a wori wala ame o kai na so muso be yin no me na so muso na so mo be ya muso be mo kai di aha wala ni ni de de la ti la ke de mo ko ni de ko ya mana mo ko problem de la ni la ji par ni la na ana family la ko ali village yara do fana yele male no sisa o fana kono to be ke ko ba mogota pero tú no ni ti de ni bo ka di de no ni akara pela la ta ni ni la ni di ta ta ya aha wala o de la ni ga se no ga ta ya no ni de la no ni afamna non da de la sama mamma ko ni ta ko ni ta ta ko ni ta ni de ni ga ri mar ko ta ni di ni ko da ni ka ta ni de ni ko problem de la ko sebe wala ni tara ni de la na ko ta ni de ta ni de ta ko to che wala de na de ni ta ni ko mo ko ni de di afamna wala de ni ta ko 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 ni ta ba ko ambifo si ini ce ika hakilna dili la mo kili hakilna be sega wele like ki hakilna ta di ni la dili ka me no fona bolo ka ke bashi fushitala allo allo ambe haketo ni ga kanu ba o fe na wele ako mo ko tidula wal mo ku fa wala sam sega kuma o mekani allo assalamu alaikum wa alaikum salam tokat ma jam juma ha wala ka ba mi anta karame ka wala ga wai ko tromna ami fo ko sabe anta ne re dem se da ba wa emission ka di ko jiba amale kuma be o jarani ko sabe andi fo
ala y'i tɛgɛ mɛn i ka baara la. Amina yarabi. I ko ka da ye kojugu boro b'i bolo. Ah, merci beaucoup o diyara n ye. An b'i fo. Awɔ. I ni ce i ka weleli la. An bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo. Halisa aw bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di. Ni ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛ. Allo? Allo? Allo, an sɔgɔma. Nse, i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Fatumata Koyita. An b'i fo Fatumata. I hakilila ye jumɛn ye jamukan dakun kan? An ka jamukan ka d'anw ye de. O diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ a fɔ kanubagaw ye n'a ye weleli kɛ a bɛ to k'o mabɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ se ka o kumakanw mɛn ka ɲɛ cogo min. Allo? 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 Tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min? Kɛlɛtigi Konate ka bɔ Kucala. I Konate an bɛ Kucala n'a lamini bɛɛ lajɛlen fɛ i tɔgɔ la nin wagati in na. Marahaba, Furufula mɔgɔ ka kɛnɛ kosɛbɛ. A ye foli minɛ. I hakilina ye jumɛn ye jamukan dakun kan? Jamukan daminɛ kɔni bon furu yɛrɛ bɛ muso yɛrɛ tɛ furu kɛ quoi. N'o tɛ bon n'i bɛ furu kɛ dɔrɔn hali ni bangebaaw ye furu kɛ a ye. Ale ka nɛgɛjuru sira y'a dafa. N'i bɛ se ka hakɛ to ka se ka segin ka weleli kɛ cogo a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Allo? Allo? Allo, Aminata. Ah, tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min? Madame Kulibali ka bɔ Yirimajɔ. An bɛ Yirimajɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la. Kɔrɔ baasi tɛ n fɛ. Alhamdulillah. Ale min ka nin an b'a cɛkɔrɔba fo. A ye foli minɛ. Diɲɛlatigɛ kɔni n ka fɛn fɛn bɔra a minɛn kɔnɔ fɛ a tɛ ka kɛ a kɛcogo la bilen. Ahan. Furu bɔra a minɛn kɔnɔ o de y'a to furu gɛlɛyara. Ahan. Furu tun bɛ kɛ danbesun la, jɔyɔrɔsun la ani denbayasun la. Kosɛbɛ. Ani furu yɔrɔ min bɛna furu a ba bɛ cogo di? Ahan. A yɛrɛ bɛ lamɔ na cogo di? Ahan. Furu yɔrɔ minɛn kɔnɔ nka furu kɛra ɲɛda filɛ de. An bɛ se ka fɔ ten. K'a kɛ cɛɲɔgɔnninko ye. Ahan. Ka tila k'a bɔ o la k'a kɛ natako ye. Ahan. Cɛ natalen don muso la nafoloko la muso natalen don cɛ la furu bɛ se ka taa yɔrɔ la. A ma nɔgɔn. Ko bɛ t'u kɛ danbe kɔnɔ ko bɛ t'u kɛ hɔrɔnya kɔnɔ ko bɛ t'u kɛ yɛrɛdɔn kɔnɔ ko an ye ɲɔgɔn jara ɲɔgɔn ye wari bɛ kun wari bɛ yɛrɛ kun an ka ɲɔgɔn juru o tɛ ka ban. A kuma ka ca. Kanu fana ni furu tɛ kelen ye. Ahan. Mɔgɔ caman n'a si kɛ kanu na i ni muso bɛ kanu ɲɔgɔn ye a bɛ kanu na a tɛ kuya ɲɔgɔn ye parce que a tɛ ɲɔgɔn tigi kuntigi a tɛ ɲɔgɔn lamɛntigi. Parce que ala bɛ ne de ka ɲɔgɔn kɔnɔ. O ye tiɲɛ. E bɛ nkalontigɛ la muso ye muso bɛ nkalontigɛ la n'o furu kɛra ka na i bɛ taa n'a ye. A kuma ka ca. Furunafolo cayara a dɔgɔya tɛ mais ni furu kɛra danbe kɔnɔ ko b'i la a bɛ taa n'a quoi. Kosɛbɛ. Ni foli b'an ka cɛkɔrɔba la ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Amina yarabi. I yɛrɛ k'i ko kelen ala ka sini kɔnɔ da i ni ma. Amina yarabi. Ka Furufula fo k'an karamɔgɔ fo ala k'a ɲuman sɛbɛn ka bɔ voyage la. Ami ami. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikum salam. Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ a b'i fo. I ni ce i ka hakilinaw la. Halisa an b'o de fɔ kanubagaw ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ waleya in na cogo min na. Aw bɛ hakilinataw di ni ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛnɛ an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la. Allo? Allo? Hakɛ to i k'i mabɔ tele la. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? I hakilina ye jumɛn ye jamukan dakun kan ne fa? Ahan. An ye foli minɛ. Ka lamɛnba lajɛlibaga kanuba n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Bɛɛ lajɛlen foli minɛ.
kasɔrɔ ka kuma dugutigi kamara fo. A ye foli minɛ foli la. Tɛmɛnen kɔfɛ. Aha. N ka ba ye furuko. A kuma cayara dɛ. Kosɛbɛ. Ma cayara kosɛbɛ kosɛbɛ. Aha. Aha. Ani bon. Furu ka minɛ kɔnɔ. Aha. Nka n b'a ɲini Ala de fɛ a mara minɛ min kɔnɔ Ala k'an ka minɛn kɔnɔ. Amina yarabi. Kunun an tun bɛ tɔgɔkɔnɔ tile la. Kosɛbɛ. I n'a fɔ kunun an tun bɛ cɛ denba tile la cɛ denba tun bɛ bila bin ye. Aha. Den bɛ tugu a kɔ. Aha. Nka bi an bilala tɔgɔkɔnɔ tile bila tɔgɔkɔnɔ bin de bɛ bila ɲɛfɛ. A yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka tugu a kɔ. O ye tiɲɛ. Faw tɛ bin di bilen ka sɔrɔ den ma sigi ka ɲininka. Kosɛbɛ. N'i taara ɲininkali la furu kɔnɔ. Aha. U b'i ɲininka de i ni muso bɛnn'a la fɔlɔ. Aha. Cɛ ni muso bɛnnen ka bɛn ko la ɲuman tɛ yen nɔ. A faamuya. Fɔlɔ bi ka taa di furu la. Ɲininka ba tɛ ɲininka kɔɲɔ su de cɛ bɛ muso ye. Nka an bɛ diɲɛ laban min na o gɛlɛyara dɛ. A kuma cayara. O gɛlɛyara. Kosɛbɛ. Bon musakako in fana min y'a caya. Aha. N ka dugutigi y'a fɔ cogoya min dama damaden an b'an ɲɛma da ɲɔgɔn kan. Aha. Ka taga kɛnɛ nin kɛra la. A bɛ kɛ ne yɛrɛ ta la. Kosɛbɛ. Nka ni i ka minɛn fɛ. Aha. A ka ca Ala ko minnu bɛ nɔgɔya. Kɔɲɔ n'i sera ni miliyɔn a tɛ kɛ nka n'i sera ni 5000 ye a b'i ka kɛnɛ kɛ k'a ban hɔrɔnya kɔnɔ. O ye tiɲɛ. Den tun bɛ n bolo k'a ɲɛfɔ ye o tun ye nin ye. A faamuna an b'i fo. A bɛɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ ye foli minɛ. Inshallah o de tun don. A diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo i ka ladilikan ninnu na. I ni ce. Halisa an mako bɛ nin hakilina ninnu ni ɲɔgɔnnaw de la. Aw hakilina ye jumɛn ye an ka jɛmukan dakun kan? A bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la k'aw hakilinata di k'a fɔ aw ɲɛna fana aw bɛ hakɛ to n'a ye weleli k'aw mabɔ teliw la. Allo? Waaleykum salam tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? An bɛ Kalaban n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la. Aha. Aha. A ma nɔgɔn. Aha. Aha. Kosɛbɛ. O ye tiɲɛ. Amina yarabi. A faamuna. An b'i fo. Nse. An bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ. Allo? Allo? Wagati n'a taabolo kama an bɛ mɔgɔ laban ta. Allo? N'a ye weleli kɛ aw ma bɔ teliw la walima k'u faga walasa an ma kumakanw mɛn minnu bɛ k'an wele n'u tɛ k'an sɔrɔ aw kana décourager aw timinanja an bɛ yan o kama. Allo? Allo? Tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min? Allo? Allo ko? I tɔgɔ ni jamu ka wele ka bɔ min? I tɔgɔ Umaru. I hakilina ye jumɛn an ka jamukan dakun kan Umaru? Aha.
ani ko ya kila jume jam ka da kun ka ayo au gudu au ko kada ya ko an bi fo in ce ka walilla sai kuma kisa an bi ko lagala an laga au laga an gala kallo ta ka au ko daro foli jaranye ani ko sai alle ce mu kala bai an bai kan ba ke le na bela je fu ni wele no masara mun fana asoro abela je fu ni fu o sigoro la o kum ko na be fu likere ngere ni kay abu sanu ko fu Côte d'Ivoire ale jam kay fleli ba jojo yi kan ba jojo du an ba fu na hadima bela je li no hatina alsa ani duguti kamarakto no hambu ma chama yo sa chama hakil nan tawti iyere be se ka juga fo karengere ne ala chama ya ira ka fo ame wakati mu go sa I ka kuma kono dutugu du joro bla ibse ka jume fo kadaka tabarkala me mu vo kadaka kabila awo abena lada dido kosebe kabila bena lada o ne konive ni mo bora di kula dɔw bɛ yen nɔ u b'u ka ko yɛrɛ bɛɛ ta ka a bɛɛ b'u ka kabila lagare ma bɛɛ la dɔgɔni o de bɛ den bɛɛ di cɛ ma furuko kumaw de bɛ f'u ye ka sɔrɔ kɔrɔkɛkɔrɔba bɛ yen mɛ a bɛɛ bɛ kɛ ni bɛnkan de ye awɔ n b'a ko kɔnɔ n b'a dɔn a bɛɛ bɛ kɛ ni bɛnkan de ye a bɛ di dɔgɔni min ma I b'a sɔrɔ fana den sabalilen don k'a fɔ du maaw tɛ tɔw lamɛn u tɛ dɛ I b'a sɔrɔ o de sabalili don bon ale ka faamuya ni tɔw taw tɛ kelen ye a bɛ se ka kɛ du kɔnɔ kɔrɔkɛw ka kow ka ca ka tɛmɛ ale ta kan donc bi ko ninnu ta k'a di ale ma mais u b'a sɔrɔ u bɛɛ na kelen de kan toujours kelen min bɛ fɔ dɔrɔn dutigiw de ka jɔ o jɔyɔrɔ la a bɛ bato furuko la n ye dɔ kumana n y'a mɛn ko cɛ bɛ nkalon tigɛ muso ye muso bɛ nkalon tigɛ cɛ ye o tɛ nkalon ye dɛ o de cayara bi kojugu o yɛrɛ furu in degun b'a ye o de bɛ furuko yɛrɛ ko bɛ ban pewu hadamaden I tɛ se fɛn fɛn na ka n'a f'i da la furu man ka don nkalon kan o n'i kɔni ma ɲɛ k'i b'i fɛ ka furu kɛ dɔrɔn furu kɛ tiɲɛ kan ala y'a fɔ cogo min ala gɛrɛ y'a fɔ cogo mais e taara muso nɔfɛ e ko villa jɔlen bannen bɛ e bolo e b'i terikɛ ka mobili sen kan e bɛ n'i muso fɛ yen a wuru bɔra e ye furu nafolo sarala bon e b'i terikɛ ka mobili sen kan e bɛ na muso fɛ yen nɔ n'a ko 1000 de e b'a fɔ n bɛ taa ka na e bɛ 400 d'a ma n'o kɛra ka se 3 muso bolo bɛ jigin o a b'a fɔ k'a fɔ nin cɛ ye nin tɛ maa jɔlen ye n'a t'i bolo si k'a fɔ tiɲɛ na karisa nin tɛ ne bolo e ko a ma k'e ye nin ye ne y'a furu ka don I ka so ko villa b'e bolo ne taara n'a ye luwanze la dun caman bɛ ten tɔ de ou bien n ka so bɛ chantier la voilà ni kɔɲɔ mana kɛ o b'a sɔrɔ a banna voilà ko n bɛ t'i bila yen yanni wagati ni cɛ o b'a sɔrɔ hali terrain t'u bolo ɲɛ tɛ sɔrɔ a la o b'a sɔrɔ hali terrain san ne t'u bolo kosɛbɛ I ye nkalon tigɛ I y'a tigɛ depuis yɛrɛ ye furu barika ban depuis yɛrɛ muso bɛ tigɛ e la bon muso fana bɛ to o kɔlɔnafili kɔnɔ ten k'a yɛrɛ minɛ ten a bɛ maloya k'a fɔ k'a bɛ nin fɔ a balimaw ye cogo di a tɛ se ka fɔ o a ka gɛlɛn ka fɔ o I bɛ se k'a fɔ maa mun ɲɛna I terimuso min b'i la I bɛ se k'a fɔ o ɲɛna ani woloba bon denba dɔw bɛ yen nɔ olu b'u den digi k'a fɔ ayi karisa nin tɛ se fɔli ma a ye nin do ta bon ni fanga bɛ den dɔw ba la olu b'u den dɛmɛ mais ala bɛ furu yɛrɛ diya ɲɛ kosɔn furu ka di denba minnu ye mais dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ wuli ka na don den kan k'a fɔ ko I bɛ tan dɔ I bɛ tan dɔ jaa nin tɛ foyi ye ka bɔ n'a ye donc a bɛɛ kɔrɔmasu yɛrɛ fɛn min ye kana nkalon de tigɛ furuko la tiɲɛ fɔ n'i tɛ min ye dɔrɔn I t'o ye maa kɔni se min bɛ e ye e tɛ se k'o baara kɛ o
bon ni de kebo ka ko nu jama gela ani fana fena fana be fu no fana ko jate mi da furu la abe bato sisa ma fana furu na furu chawa itnyai o ka dabla me chew fana ka muso furu dabla ku vetino muso te ku ve fenye kwa be furuti ni in defo badi be an fana na parce que ni bite folo muso kunyini ka de ma iti muso don ati don e fo do muso ni ka di ma iti ma dalga muso yere muso ma dalgi i fo ba ni ka di ma fulu konyo sunyana de bi so ke muso do ni tado me ba so kan ka bana bela yemi ko muso yiri ba so kan ka bana bela muso ti ma ni jono ni mata la jeni ke wu wa sisa mali bi ka erel badi wi sisa mali bi ta kula de ande kera to bi ko fu itala ta fami dala fami so kona bo ni fu sa injo bakini ha ke na dumi ni yoroi maro ni dama ga kuma na la jeni baliya mama nga muso fu fiu ni mata kula ye amanga ke fiu ibi muso do ta kabi wuro de bo muso no fe muso do de kabi bi wuro bo no fe ena no fe ya do bi tai woni ibi ta muso de no fe foro aba munu no amulu sisa nda wiwe aba munu no amulu so avo ki bafu ubi ya e telephone ko no kera fe abe kanu jizi o telephone ko no fa nye bi na danyu anga kasi en so ga fi ma so ga fi ni ki bi fe ga fu ubi e kama odo chiko ibi fe ga fu ata la ja ta fu iba do fu ga do durate te makalo ro ga fu bisa do ta sangila abisa do ta sabla abisa do ta sanduru abisa me nyini baladu muso do be abe fo ni abita no fe yeri wuro ra ka ba fo yeli wuro ka ta bi ni saraka mo ni a karsa ni me bi muso e furu dono ita fo ai ka fo mi ni furu le iba ko nyini furu di ni yere ko ndara la ka fo cheta bulu iba ko nyini furu nga hera bala nga hera tala muso do be ibata iti me yere bisa ni masa muso bisa afamna ameto alsa jabka da kono nana do yuli ke ayira hafo furu ketgoya furu na fulu chaya hukun konnana yani ga foko iba ke yanno ni tara fe to dawla kata ke no fene kano ni yante me yere be seka juma fula parce que modo fane ayira hafo ami wati ne ko bi ali muso furu na fulu to daw fane na yere mabino ibsika jume fele foro la wala sa abela jeli bisika ke kelini de kun kana sura fan fla bela abeba to abe o kele yo to dawo do ba yu abe o musa kelede parce que no ki ni ba bo do ke bita ke to dala abela me no chaka boya o e kele na boya o me ni ko ke ibita muso tayi ni kana bi ni ibita muso tayi kana muso fu yero kana na ya abe o di patigili ama ke chugo ko ni o yoro fu na fu ko na ti ya dabo me musaka bala parce que e bi da boya no e kele dinata itin bi da wuli no fe balmo bi da wuli no fe e bi da mobili de nué e bi tanai ni muso bi na e bi da mobili de nué o mobili nué no ma ngo ke wa muai ino to o to mobili na ba waya tana e kan muso na kan minonda kibi na nai o yani kata yere ba sori yeso labe o nabire o e bi talmi ne ke bi ta ko ne ke ko ne dumuni de bi na ta no de bolo tardi e bi na ko ne dumuni de labe kata no ni e na nasa kata na na yere ma fe la wa mu ado adiba so bere tu je nyana de famna tardi dokon voilà kuma kucha kuma nyami bolo ka fo ani la dilika kerengere ne ere jume bi bolo wala sa ni dépenser ni abseka no ga to komi konya ka no ko emso kana uta sigida société be na kuma mi fo no man keta ubena na kuma mi fo ma ubena kuma mi fo muso ma ka muso la muriti ubena kuma mi fo chema
o n'a ɲɔgɔnna caman fo u bɛ taa don ko kɛbali kɛla ka sɔrɔ mun se t'u ye i bɛ se ka ladilikan jumɛn di o sira fɛ ne yɛrɛ bɛ ladilikan min fɔ dɔrɔn mɔgɔ yɛrɛ bɛ ko jateminɛ i yɛrɛ la i fanga tɛ se mun na kana f'i b'i diyagoya k'i bɛ mɔgɔ lajɛ k'i b'a kɛ jɔn bɛ ko de kɛ ka dan i se la ala ye mɔgɔ da a ma mɔgɔ kɛ kelen ye i fanga ye yɔrɔ min ye i bɛ ko kɛ ka da o la kana taa juru ta k'i b'a bila i kan na k'i b'i ka kɔɲɔ kɛ kɔɲɔ kelen kɔfɛ k'i bɛ tila ka kamana gan i muso balo cogo la i b'o de dabila se min b'i ye kɔɲɔ kɛ k'a da o se hakɛ la muso minnu fana bɛ don o furusow la cɛw fɛ yen nɔ u k'u cɛw dɔn ka cɛ bonya k'a dɔn k'a fɔ n bɔra n fa de bara n nana de nin n ka so de ye sisan n nana n ka so de i k'i cɛ dɔn k'a bonya k'a balimaw dɔn o de bɛ barika don furu la kana mɔgɔ lajɛ furuko kɔnɔ parce que n'i k'i b'a fɔ sisan ko nin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu ka n'a jɔ anw denfaw de la donc a bɛɛ ye kelen de ye fo an ka jɔ an jɔyɔrɔw de la ka sabati ayiwa ka kabilaw fara ɲɔgɔn kan kabilaw m'a bɛn fɛn kelen min ma a ka kɛ ten nɔ ala sago i sago kuma kuncɛ min b'i bolo ka fɔ kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo n bɛ foli kɛ dɔrɔn ala ka jamana suma jamanatigi minnu b'an kunna nin ye ala k'u fanga se ala ka haminakow nɔgɔya gɛrɛgɛrɛ banna ko ala k'an kisi a ma ala ka yɔrɔ bolo mɛn a ka baara la ala k'an sago d'a ma ala ka bɛn ni sabati ala k'u sabati an ka jamanaw kɔnɔ ala ka kisi ni tanga kɛ ala ko k'ale kuranɛ bonya kosɔn bidu barika kosɔn sala rasuli ala k'o jaw an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ walawalali ninnu na ka foli gɛrɛgɛrɛlen kɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen minnu y'an wele n'u ma sɔrɔ aw minnu y'an sɔrɔ an b'aw bɛɛ fo an bɛ foli kɛ an ka technicien y'olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na Musa Tarawele GNT ale ni Risi la Saka Kulibali an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu bɛ ni jɛmukan in fɔra kɔ aw bɛ se k'a lajɛ bi 1h30 2h30 Cherifula Jabaramuso kan an bɛ kan bɛɛ dɔw ye dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala y'o yir'an na aw kan bɛn